ko doye ɲininkali kɛ ka juru ta ka taa hiji ko yala basi b'a la wa? Bon, ala ko kurana kɔnɔ lillahi ala nasi hijjul bayti man istata ilayhi sabila. Ala ko a bɛ hadamadenw kan u ka ala ka so in kɛrɛkɛrɛya u ka taa hiji, mais ala ko ni mɔgɔ min ye sira sɔrɔ ka taa. Sira sɔrɔ ye mun ye? E ye nafolo sɔrɔ, nafolo minnu e yɛrɛ ka ɲɛnamaya lesiri wajibi dilolen bɛ ko minnu ma, olu sɔrɔla i bolo, tɔgɔ min bɛ to o kɔfɛ, n'a bɛ se k'i lata hiju la k'i nati hiju bɛ e ka o de la. Mais ni mɔgɔ min to o cogo la, hiju ma wajibi kan. Ni hiju se t'i ye, hiju ma wajibi kan. I kana juru ta ko i bɛ taa hiji. Juru fɛnba de don. E m'a ye cɛ de ko ciden ma ko ni n donna jihadu la n fagara n ka junubu bɛɛ bɛ yafa wa? Ciden ko ko tuma min cɛ y'a ko di, ala ye Jibirila ci ciden ma. A ko i fule ka min fɔ cɛ ye ko seyidu suya ko a b'a ka junubu bɛɛ yafa, juru sɛn t'a la dɛ. Seyidu suya tɛ juru yafa mɔgɔ ye koyi, o f'a ye dɛ. Ciden ko ka cɛ wale, cɛ nana, ciden ko ye mun fɔ dɛ? A ko n ko de nin donna jihadu la sisan u ye n faga n seyidu suyara n ka junubu bɛɛ bɛ yafa wa? Ciden ko i ka junubu bɛɛ yafa, a bɛɛ bɛ yafa fo juru. Qala li Jibril anifa. Sisa Jibrila fule kana o de fɔ n ye. Juru tɛ ko dɔɔni ye hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi juru ma. Ni se t'i ye n'i bɛ taa hiju la, ala ma hiju bili kan. I kana juru ta ko i bɛ taa hiju, ala ma bili kan. Mais ni mɔgɔ min ye juru ta, i y'a ta min bolo a yɛrɛ ye juru d'i ma, i taara hiji, farida binna ka bɔ i kan. I ka hiju sahara farida binna ka bɔ i kan. Mais i man k'a kɛ dɛ. Ni a se t'i ye, a t'i ka ala t'i ɲininka hiju la n'a se t'i ye. A ma jara i ka juru ta ko i bɛ taa hiji. Bon, ko sunkalo k'olu bɛ jamana min na, k'u y'a bila olu ka sunkalo olu ka sali fo sunkalo ka 30 de dafa. O de la u bɛ sali. O bɛ jamanaw dɔw la, mais 30 in bɛ kɛ cogo di? I b'a sɔrɔ jamanaw dɔ bɛ ni silama jamanaw tɛ, u ka maralikɛlaw y'a kɛ pour mankan ni ɲɔgɔn sɔsɔ kana kɛ u ka jamanaw la. Bon, ani ni silamaw ka saliw de, n'olu b'u ka baaraw bila cogo min, ani ka sécuritéw kɛ dugu la cogo min, u b'a fɔ silamaw ye. Sali tɛ anw bolo sika la dɛ. A bɛ don de fɔ sunkalo la, a bɛ don dɔw de fɔ, nin don de an b'a kɛ, an bɛ sali nin don in de. Donc ni o don in kɛra dɔrɔn a b'a ka sali kɛ. Misali la sunkalo, ni a bɛ fula la, a n'a kɛ 9 ou a n'a kɛ 30 ye, olu b'a fɔ a ye ko don jɔnjɔ de ka fɔ faamaw ye. Olu b'u ka baaraw bila cogo min, u b'u ka sécurité kɛ cogo min, u bɛ labɛn kɛ cogo min n'a b'a ka sali kɛ. O bɛ jamanaw dɔw la. Bon sisan pour silamaw kana irisiki ta. Silamaw fana b'a yir'u la sunkalo de don, sunkalo 30 n'a dafara de anw bɛ sali. Bon ni nin kɛra tɛ komi ko jamana ka silamaw ko hari ni sunkalo kɛra 29 ye, 29 k'u bɛ 30 jagosi u t'o kɛ dɛ. I b'a sɔrɔ o jamana ka silamaw y'u ka ko dila Saudiya la. Ni Saudiya ye kalo ye 29 u bɛ min, mais 30 u b'u ka sali kɛ. Jamana ye min bil'u kan. San min fana ni Saudiya ye 30 de dafa, a y'a sɔrɔ 30 de fɔra u bolo faama fɛ fana. U b'u ka sali kɛ. Nin bɛ jamanaw dɔw la. Voilà, ni jamana sugu silama jamana tɛ, aw bɛ jamana min na kafiri jamana de don. N'u ye nin de bila aw kan, ni Saudiya ye kalo ye don min, a ye min, hari n'a ma sali kɛnɛ bɔ, a ye min, 30 min ni faamaw k'a ka sali kɛnɛ bɔ, a b'a ka sali kɛnɛ bɔ. Parce que n'a t'a a yɛrɛ sago la.
abe ninke nata ire sogola ibe jamana minna parce que kalo ko min fulen ninye tuma mi doni ke bagaw sigira nin kalo kola sosoli min bala funko nyonya min bala uye fura min sorala u ko mogo ibe jaman minna ibe jamana minna ni o jamana ka famaw anu ka dina nyemaw nu banna ko minna ko jamana imbe ka o ko inke to ika jamala to ika jama ko fe ka to ika jamala ciden karisa kuso doni ke ba fana man nin taw yere ma de fanko fam doni ke ba te fuyi taw yere ma ka fo sariala ni u kunya ni delela do de tuboro ni doni ke ba ni hakina min fo ko ibe jamana min nay ka to o jamala ni aka jamana be de benaka ni saudi ay sungalo ye usunambe kasun to u kofe abbe kasun nyokon fe ni jamana be de benaka ni saudi a sallera ye kalo ye jamana be ka salli to jamana no kofe ni jamana ko nyere kanka kalo ye ni saudi a yaye ni an ma ya an kana su ni saudi ay salli kalo ye an ma ya an kana salli aye jamana ka yeli kono be ka sun nyokon fe be ka mi nyokon fe to ka jamana kono ciden ka hadisa koso asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ciden ko sun ibe jamana minna ni jama sunna domi ifana kasu nu minna ikami nu yu kala yaw kantige ikikalla yaw kantige donc ambe min funnun tigla mogo ye o yenninde ni jamana famaw o yabila minka doro anu kasila manyemo yabila minka abeto o jamadela hari ni saudiya ya ye nu ye ordu dama ko ni saudiya ya ye abese kame abe me min ye sali kene boliye famaw yabila minna ni sote aw ye sekote aw ye abe aw don kono abaka sali kene bo oni muso fatura asu kata kaburu sola ni ka jigi aka kaburu kono yala jumara min de ya sartiyewa ay jumara mi ya ta sartiye jumara mi ya muso tali kata kaburu la muso koni na fatura nyuguna muso de ba ko ka kasanka ubadi cheuma min minye kata kaburu la kajiga ka kaburu kono jumara mi ya to sartiye me doni ke ba ko kanunendo aka jumara mu de kake fenyumando aka balima suru aka jumara min ulu de ka suta ulu de ka jige kaburu kono o de nyumaye o de kanunendo me sartite munna doni ke ba ko sartite ko cide nyere tilela usmana bunafana a muso a fatura utara kaburu sola usmana bunafana be muso cede do cide nyere be adde muso de do usele kaburu wala ciden ko cewo ma sheba ma ko jonni muso maje suina jonna ka muso ma kafu nyake do ko maro abu tele hata konne neni muso maje nyake suina ciden ko ekaji kaburu kono ika muso isuji ajigi na kaburu kono ka muso injigi ni hadisa be bukhari kono ciden yere be muso fa ya lede usmana be muso ce ya lede me ciden ko ninde ka jigi aka jigi kaburu kono Sheikh Albani tumame ayenni hadisa do aka hakamul janaiji kono ayasoro ibn hajami ajahiri obe kuma ni hadisa la konni hadisa ya yira ko muso su ko mugode kanka jigi kaburu kono mumma apatura e domme odugu seje o sui min ni muso makka fo nyogonya ke ko de kanka muso su jigi kaburu kono tumami bun hajame yenni fo albani nana hakamru janaijila ako bun hajame fule kan nin kuma min fo ni hadisa saratila ko alema hadisa domba shiyena ya ka kuma nyogona fo aka kuma nye sababa ifana ako oyorola ko firu tigu be min fo ko mogo ibe sheka nin dina bara
ni fiqhu ye hari nima hadisata ako ta'ala Allah an qawli jalimina uluwan kabira ako ni hadisa fule ka kiri min fa ko ita ya fiqhu sila ka fo min ni muso ma je sufe e ka muso su jigi khabru kono ako ale ma ya fiqhu sila ako fiqhu tiku be min fo ko ni ya fiqhu kala ko hari nima hadisa kala ibe se ka dina bara hari kana hadisa ta ika bara ni fiqhu ye ako ala koro tare no kaboto nyale kelaw ka kuma ma koro tambin ka bokosobe ako sirate mo bolo katan ni islamiya dina bara la ni ciden ka resaute wala sahidu ye minye ika jumra mu ku isu jigi kaburu kono fen kanu nendo me saratite mo woro bese ka muso jiga ka kaburu kono munun ta ka jumra mi ni min fo ko laada de be burusu la ko ni ka muso ni bogotigini de do ni furu beke don folo mi ni be dona ye ko ta ute so aka ke aka du kono be yoro were de ta ko be chogodi anni makoroba uye banni baroke uko koro were tala bogotigini na ka bogotigini ya ma wuli few ate chedo folo mogon muso bese ka se sambi sabat ate che kodo yere che ma sama ka kurate che kodo che yere bese ka ke sambi saba ate muso kodo parce que wakati abaro tunte fawnyana ni be furu do min ni muso be furu do ma che be dona yu ba de akalme muso do de ma munun furu la nyu beta nya fay che fana e fana ka e wa fula munun furu la yinye ube ka kalime munun be ulu de ba choko fiye ashitado donc ni akedo adon fulon muso do nu ye che ye dro ube shirani were uma delikaye do be boli do be kulon do be mankambo donc ninkake abu aburanke she tilo bala ube abura muso tilo bala ube ni sinna muso ube utilo bala ube ni che do ni muso ube ukan ni mankaw me so kono ani nyogon che yode sutura folo mo yode sutura nu ba fo ko akata ka yoro wora kana kya yere ka du kono mo senkro ambe min don ni nawye ninde nunu na nyogona bashite nunu na lada mi masila mi asariya soso na kera ni kodo de ambiteli kama bashitala atumbe ke fana folo la fana muso do tumbe boli unu uka e tumbe e wa fenje mami uka gese jema min ke ka ke fenye ni muso ba meleke do ube konyo sola muso do no bo boli ka kogo yere de mina ka boli ube tu menade donc che korba u kama ko alla nyini yen ninde sino koro werete koy ko jogo were ni koro werete de u yake ninde kama walim shi bon ko doko ko alebe crédit de faire ko ne alebe misiri kono wakati dola ubale wele ko aka crédit cin uloma ko be chogodi doni kibaw nyinin garanina ko fengo fenye sanni fere ko de akana ke misiri kono crédit iba fere de jago de do bo kenema ni ba ci bo kenema ni mogo min yi wele ala kombe misiri la folo ibo kenema amma ko be crédit hakke mina ba fuye iba ci o ko febe do misiri kono mais doni kibaw ko ikana ke misiri kono Waalaikum salam. Ko an ko Musa tege abejeya ko ajeyali e kudai de yo ay kudai tede
ta manche de ni Allah ya dama kabako de na ba fe ka kabako yira wakati mide na ya do awa adroki kankono ya fosi ka bodro jema be ko me kalo tige ah ah bo ko eska a kere la ko salliba a ya fo sugumani sallincini koli kere la wiwa doni ka wo yettem bi hukenne nafulo koy kana fo salliba sallincini afora hadisawla yawmal fitri wa yawmal adha yawmal fitri wa yawmal adha nununde fora hadisaw kono cido nyu fotede lahiya kantige salli ani mini salli ufora hadisaw la ni togode la ni ko sallincini abe ko mi eye sungalo salli ke ko sallincini do sallincini fanate salli fitinite ko lahiya kantige salli ani sungalo salli ube lahiya kantige salli ani mini salli am hari jakatil fitriya ngo ko jakatil fitri de mini jaka me sallincini jaka ofora ciden tumbe salli don fa ko yawmal fitri ube idil fitri mini salli ube mini don haraka jakatul fitra ko jakatul fitri mini jakatul fitri donc wala yere korosi sallincini fodima e kafo sungalo salli ube mini salli iba fo chokola donc min ye koli koye sa koli kanunendo salli do lahiya kantige tadowa mini tadowa ike ko kika fini nyuma do kata salli keneka o kanunendo o nyininendo ah wa alaykum salam ah bo odo kunu de ube donjuma abe kaseti nyine afora ya ko ale ko photo ko doni ko yo nyugon so sala ko doni ko yo mun fala nyo fo odo doni ko shaw sal fawjani ko hada madon kan nyugon so kera chogo mogo kan nyugon so te jate delila koro kaina mankana nu ko doni ka bawo yanyo so chogo ala ko chogo de fa in tanajatun fi shay farudduhu ila Allah wa rasul ala ko na yanyo so min na ya sage kata qur'ana ni sunna ma ciden ko tarakitu fikum shay'ain lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihi kitab Allah wa sunnati ciden akonye fem fula tawbolo ate filin ko fe abada ko fen fula tawbolo alaka kitabo nin ka sunna fotokola nan sagira kata alaka kitabu ma nan sagira kata ciren ka sunna sahalen ma quran aya shite soroy bolo hadisa sahalen shite soroy bolo mimba yirela ko foto mimbe tani appare ko fotote foto mimbe tani telefoni fotote ito hadisa soro me hadisa sahalen umbe ciren ko kullu lil musawwir fi nar ako foto talab bebe jahannaba tasma ko ciren ko inna sadda nasa ajaba yawmal qiyamah al musawwir ako min kala jabaka geleni be yawmal qiyamah do o ye foto talawde Suleiman urehili ko foto kola ako hara kasoro foto kola mo keme bi kononto ani kononto ulu be ka fo ko fente foto la de ni mogo kelen soro la na ko foto haramu yalendo hakilima ye minye ikani yere fili foto haramu la har nin kele kaba janko doni ke baga haqiqa munun ko foto haramu yalendo ulu de kacha ulu de sabati lendo fana delila sabati lente mogosi bolo hadisa sabati lente mogosi bolo cide nye gorobali min foto na ko wa kullu li musawwir fi nari hadisa sahlente mogosi bolo
ni be se ka photo kelen kere kere ka bo nin kullula ete arabu kamme ka ciden bo ni mogo doko aha ciden ko photo tala bebe tasuma kono me o ya soro appare photo te o ya soro camera photo te ciden ben nin fo watim amba fo o ciden ko ni tele la tunte me ciden tige ala ta do ko abena wa ciden tige ala ta do ko appare photo bena wa ala ta do ko telephone photo bena wa na shentala munna ala ma jibrila ci ciden ma ifule ka fo ko photo tala bebe tasuma kono jiyan laba appare bena telephone bono lu shentala do fode o forawa min nana nyininka ko nin do na jihalo da mfakara nshedi suira nka junube ya farawa ciden ko ka junube ya fa ni juru shentala ala ma jibrila ci ciden ko ce wale ka foye shedu suya te juru ya fa ha ciden sa gira ka ce wale ka foye ko jibrila nana funye sisa ko juru shentala tumami abdallah ibn muktum anana ciden fa ko ne ya finyote beremina bagati mbolo kata misrila nka salli nka sokonowa ciden ko salli ala ye jibrila ciyama ko kana noya damare ciden ya wale ako atisma nida ako ni salli walela iba mewa ko ako fa hayya hala na chogoro la fa jib ciden ko ni salli walela be salli wale kama ko ewa ciden ko nare na salli wale jabi de man no ya soro ye aha photo kola na ya soro appare photo sente photo la ciden ko ni te ko dogolendo me ala bado munna ala ma faye ko appare photo senta ewa istisina umana de ambe min fo doni ke bawo on kan nyogon soso fawjani ko tejjate nasu korode ciden de ka hadisa be na ko photo be haram photo tala be tasuma kono ni eye sosole ko la chogo nasute e bolo awmbe hadisa ko lonje inde laje etate laje koy abe aka ajanto wakati la nasera parce que nyini kanu do be nu lu damina na nu ma perpera tige nyate sorola ewa ubafo nya fo ya nko munun ko appare photo centala ko appare photo tala ko amabarake ko ebe appare biton de takabila ko abe photo ta doni ke ba uyen ni jabi uko marafa pistolet iba biton de takabila be mogo faga amba fo ima mogo faga eska imba fo pistolet de fagalike ema fagalike o fana biton de tarakabila ni appare fana biton tarakabila munna anti wele ko ye photo ta ni ye pistolet biton takabila ye mogo faga ambi wele ko ye mogo faga munna iye ni appare bitota kabila aye photo ta munanti wele ko ye photo ta yen nin jabi ni yoro awa oko ko photo appare photo munu fule ninye ko nunu be ko mi jole be dungare koro doni ke ba yo jago ko ni dungare te kelenyere ni jole be dungare koro photo te dungare koro yere de be dungare nkono ni yelela ibe yele dungare nkono ni bolo korota bolo be korota dungare nkono mais ni bora koroite ni appare photo yi photo ta telephone yi photo ta iba kono yede dungare ta fana bora ya no te kelenya uko ko ni abe ko ni ewa i jora ji kunna ni kasuma beda jika ko appare photo ye suma de samadoro ko yi photo te anko ay doni ke ba yo fana jabi uko ni jora ji kunna i kasuma e yere de kasuma dalembe jika me ni bora ye suma inte ni appare ye photo ta iba kono de ni telephone ye photo ta iba kono de awa ni jita fana tekelenye utara min fana fo ko saudiya fule ko ka tarawihi ko haramu mo nube salli ko buta direti doni ko yo fana jali ba fu hayyi mubasara haramu fula min fuleye doni ko de ko o de be misali ya ko mi dungare direti abake ka salli ni salli banna durate o de hayyi mubasara o te photo ye na maralembe
appareil ba yere de kadro direti mo nya bawla ni salli banna bora idurate o ko yere de be se ka ke ko mi dumare mais photo talinte do ba fo ko jade do ja ko de be appareil kono ko photo te ni mo mu photo tala shima fo photo tala ko nan jamina iba fo de photo ta uba fo de ayen photo ta iba fo de photo ba kono mo shima fo kon jade ba kono nan jamina mo shimo fo e yere iba fo photo tala en photo tade e yere ba fo de ko photo tala en photo tade odi ato ye Sheikh Abdallah Bumbaji nyininka ko do ko kamariya photo nonun te photo ko haja min al mukabara akon ni nye yere bonyade minin ba fo ka par photo te foro ako ye yere bonyade Sheikh Albani ko ale bolo yere ko apare photo min pure sisa de ko aka juguni ciden tile ka deseli kerawe ko min be mogo dese dese ke ni bole ka photo ke na bolo ka dese ke ko ale bolo photo min fule ka tani telefoni apare aka juguni dese ko munna ko deseli kela fule na ye mogo laje nu ko nimbese dese la chogo chogo na yi laje ki dese aka dese intese ka ko mi yere abada abe difference soroy mais ni appareil photo yi tayire de fula kono fo iti manke i dafalen do fule photo ina i yere fo iti manke ni telephone yi photo tayire de fula kono fo iti manke mais ni deseli kala fanay mo gol laje ki dese chogo chogo aka dese intese ka ke ko mi yere Sheikh Albani ko ale bolo appareil photo men fule ni nya ka juguni hari dese yere donc ambe min fo doni ke baga munu nye photo la daga khata wudo lezina daima li bosi li ni masaila yirulu la uko photo ma bo photo la de fengo fenyi ni ma photo de suma balaw suma tala abe kogola abe finila akera ni boloro yewa abe de haramu min ko appareil photo basi tala telephone photo basi tala kwa tigi ka kuma ya khata wuye asahalente sawabate photo ya haramu de Sheikh Sal Fawzani ko istisina wu be mo min bolo ciden ko ni ko kullu musawwir fi nar akuni e wa hadisa min be e bolo ka appareil photo nunun kere ko bonni hadisa la ko ka nana yumbi makono ni hadisa sahale min bi bolo ko appareil photo sentala ko ka nani o hadisa sahale Mahmoud Mutari Shinkiti kato akadir sula anya bala doba ka photo ta ko akhi ya akhi akoy kanin ka photo ta ne bolo istisina wute photo kola photo bede ya haramu donc mbalma on be min fo ni doni ke bawo ye nyogon soso chogo kuma sahale mbede awa doni ke bawo ye nyogon soso chogo kuma sahale nye minye photo ya haramu de ni ma photo haramu de do suma bala o suma tala o desendo abe finila abe kogola o aywa appareil photo da ya taw ibolo ya kew telephone photo da be haram bumbaji kode ma ko ako suratu kulluha munkaru ako photo be konendo asawan kana suma bala suma tala kerani bola makeni bola kerani ako kerani mina o photo be haram akerani mina donc ambe min fo o yenninde kuma sahale photo ya haramu de fo darura photo munum be worila photo munum e wakardante photo passeport photo nunu mana photo munum te e sagola ja ko ukata nunu nye darura photo e basi tika nununa o yere don ke ba o man nunun tanu yere de alaka aya wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma uditurutum ilay ala kunne ala nyefin ngofi haramu yawka nyu faram fansawuye fonnaw hatagira kata haramu min ni darra ya hatagira kata haramu min wala daga rawye abe ko mi wati de serade Allahu akbar be subo hado bu bolo
bo yen galonye o sunna mo de ye ciden ka so mo bonya ka teme beka ahli sunnul jama'u kan man kutula ulu de ciden ka so mo hakke ga ceshigi ko du bonya ka teme beka mo mun ba fo ko sunna mo te ciden ka so mo ngalon fikri kri comme akanim pakka bo photo subu hayrola minye Cheikh Abdurrazzaq ani shia do ye nyogon sosonina fo ciya nya dade tew ko Muhammad ibn Wahhab ko sunna mo ko te ciden ka so mo fe ako ari ako shira lanye ako Muhammad ibn Abdul Wahhab den joli baboro akota aleta kadden hakero aw ako Muhammad ibn Abdul Wahhab aye Ali Hassan aya togoda aye Husaini togoda aye Ali ibn Abi Talib togoda aye Abdullah togoda faren den Abdullah aya togoda fenwo fe aye Ibrahim togoda aye ciden ka bonso nono ayu bejjate kelenkele kon nimbe togo tumbe Muhammad ibn Wahhab ako ha ako be nanyi kamuna ede ko ate ciden fe nya fuye fanan ko aka deumbe togo dalembe ciden ka somo ebe nyenyi ka ko obewa ite sira lanya ate mindo abe kuma lamuna Muhammad ibn Abdul Wahhab deumbe togo dalendo ciden ka somo de la Al Hassana be Al Husaini be ayen nunun be togo da Ali babolo Ibrahim babolo Abdullah babolo Muhammad ibn Abdul Wahhab ahli sunna wal jamaa mujaddidu dini uba alede ewa kafe unko uba alede kontrola Abdurrazzaq yen nin fo siyaye akom Muhammad ibn Wahhab dawmbe to dalendo ciden ka somo ma eba foko te ciden ka somo fe chokodi donc ngalon finde yoye chonna mo be ciden ka somo bonya ubu karama donc anka bo yorola photo yorola subhan mimbe do ba fo niko fawjani ko photo ya haramu yow naluma do beta aka photo do chima ko fawjani re ka photo te ni fawjani ka ojo be aka sombe ako ko au ba fo ko photo haramu yara ko mugo do ko ba ke ka yere ka photo ye ako eskale ya huja de dinala ale be min fo ciden ka hadisa yo de fawye ne yere te de like ciden ka hadisa min ba fo delela bodela ne yere te ako an ka photo be sekata anta kalama an ka photo be sekata amma jenai e pulu ka photo chama min fulen ni nye uka kase turna uka kardante photo udelo nubu bilula o yere nyame bumbaji fanala ako mugo min be seka neka kuma kan sari o chari be seka chere chargo choko men ni yinka photo donka kuma kan na ka chari mala daga yemma yafi ayenka kuma kan chari men mugo kanin ka photo noron ka kuma kan na ka chari mo la daga ye bumbaji ka kuma be asabele ayen nifo aw fawjani ko luka photo ulu beta euro dollar har uka video munun fulen ninye ako ulu yerema video tigi wele ko mugo ku filme ulu yerema appareil ni nati yoro la ku yere filme nu tara gouvernement yoro minna ebe mara de la gouvernement de be e mara e ba soro gouvernement de ka photo tala u de be u ka pare to be she ko tula e ba soro be ta muhadara de yoro mi gouvernement abe gouvernement ka konte de la gouvernement de be appareil to nyamariya ka kamar to nyamariya ko kata ibe muhadara min ke ka filme e shago tala ako har ulu filmera yoro ale ma filmeri kala wale ama fo filmeri kala fanama nka filme nka video ta ko ama fo mo shi ama video tigi wale mais ni tara fama yoro mununa parce que ka jamia nunu fulani jewa misiru dobre ulu be fama kontu de la ni tara e ja ko fama de be mo bila uka au filme ako ulu ka filmu munun be yo ka video munun be yo chogo de la usago tala ulu ma mo wore uma fo mo ko uka u filme ni mogo mi nyu filme ni yere te wuluta kalama ko yewde kun koye fawjani ya jabi ni chogodela donc anyabe e wo yanyi ni kafana ni ya fofona hari haramu fula photo beta we sheikh sal fawjani ni ka ko haramu photo munum beta ako haramu photo tala tara ko lu dawlu sheko tola haramu photo ta ko lu sheko tola ko o tara ka ulu dakaba
parce que obe fama de kan niveau la ani jiya beta e chogomi harin della ka monsieur Salif Fawjane ka sodo be ka to haramula hiju deuxième fois ba ke ka dersu di do na foye ko haramu dugumala inna ko ba ke ka fotota ako asuratu haram ako foto ya haramu ya kuma mana haramula ako aya fo fama munumbe finitigu munumbe kuku ka pare uminula ukuchi foto ya haramu de foto kanata haramula ayen ni fo kato akadresu dola donc haramu foto munun fule ninye mogo de shekote ola dinya bdb nuku kade konni mogo yo foto ta haramula ika pare kamina kachi he mbale mo fana nakadda mona ko haramula ide fitina mimbo la ukajuni foto ta nyedre donc ko tara ka ulu dawlu shekotola obe famu de kan niveau la ni dinya de be nyon soro ulu ka shekotola ulu ka foto munumbe ye mogo bolo ulu yerema uka foto tanu yere mogo be se kusunya ube nu tara fama yoro muno gota ate ulu sagola me u yere ka la nyini foto talite mogo kan nunu famu bo ye min fo obala foto ko min fule ni nya karamogo munu nye uka fotota ka fotota la daga kera sababu ye ka kasara la se jamana ma kasara donna jamana la fotokola suko fule sisa mogo ye sunna mogo nyana ma sisa ni tafe isu foto kataka filme ibe woshiya de ke kafuye anyanka karamogo doye munu foto mandu ye sanu ka fatu ka banala uya fode nin fatura nkana filime de si sayre ni sunna karamo mode ke ube jobaga nganati kofe ne fa de pa nyana mala te photo fe mo shikana a filime mo shikana photo ta ibi filime anana ni kasara bade mo shima tani appareil kaburu soula ka wajiluta kaburu soula katani mikoro ye kaburu soula ki jo ka wajulike mikorola ki kan ngire sire katani apare uye ka filme mugo shima nindo dina inkono kateme munu mbudambi kata sunna mate munu mbudambi kata sunna karamo ya bidia mugo man nunundo dina kono malide munu mbudambi kata sunna karamo ya de nunundo dina awa afule kanado furu siri rowla hari misiru kono sisa no tara uni apare ude beta sunna misiru yere ha aw be furu sirila u baw filime alimami be filime jama be filime o ya bola sunna misiru kuma sera muso de beta uni chew furu muso yere beta ani chew baw filime misiri ko foto ya haramu ye filime li ya haramu ye konyo foto ya haramu ye janko no tarake misiru yere kono balaw be nunu bo jamana ko nunu nye kasara berebere bawde me akasara sababu ye jonye munu mbudambe kata sunna karamo ya manu ye foto la daga ni ya fo karamo fulana yerebe foto tawlete ako fointa foto ta ko duguturu Cheikh Salif Fawjane ko nin duguturu ko ako duguturu ya be kase ka soro mo de bolo mini aji halin nasi jahili do kateme mo beka duguturu ya be se ka soro mo bolo ko jahili do kateme mo beka mo do be se ka ke hari shahadati ibtidaiya ata bolo min alamin nas doni ke baga bade do ako bombaji dugotora de tumba bolo sahada de tumbe bombaji bolo Muhammad ibn Ibrahim ako sahada de tumba bolo dotora de tumba bolo Abdullah ibn Hubaydi nunum be yedoni ke baga bangana woni mufti de Saudi ako dogotora de tumbe nunum bolo difference te ke magisteri tigi do ko dogotora de do e wode dina cia ulu bolo nu ko nunye duguturu de ube ninyi magisteri de ube nin kana Saudi are ko ciden do de fure kalambali bolo jamana kono abo bolo jogodela wote koy mo be se ka takala e wa Saudiya kana ini min na ye min kala jamia la inale iya monto ka daka droki woreta iye min kala jamia ya bila mo bil wadi yo fana fode akoni yalla je mo kala la jamia wala kana jamana nunun kono nu farla hijibiya ni riwani ka kola ye munkula ko ala ba beka doni yele de ko min ye ko do jiko
Mogo tara kala kofe. Ini dogotore nana, ini kala nyuman nana. Me itara koloncho bidia mogo la kata faruka kwa la bika doni yele de. Kwa la ya beka doni yele. Komi niye koko do jikono. Chenya aye chinya fukoi. Karamogo bay aye chinya fode. Mogo tara kala kofe ani dogotore ni majesteri ni kalam fuli bolo. Nu nana kanyagambi bidia mogo ula. Ka doni nko sugo la. A kelen kelebe ibe ala kali doni munun tumba kono kakuru. Bora kono de mundu. Alaka hakim mandama. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko doye nyinen kalike ka juruta kata hiji ko yala bashi balawa. Bon, ala ko Qur'ana kono lillahi ala nasi hijjul bait man istata ilay sabila. Ala ko be hada madun ka ala ka so in kere ya ukata hiji me ala ko ni mo minye sira soro kata. Sira soro ye munye eyen nafolo soro naforo munu eyere kanyana ma ya lesiri wajibi dilolembe ko munu ma olu soro la ibolo to min be to o kofe na be saki lata hiju lakina ti hiju be eka odela meni mo min to o chogola hiju ma wajibi ka ni hiju shetiye hiju ma wajibi ka ikana juruta ko beta hiji juru femba de do ema ye chede ko chide ma ko nindo na jihadula mfagara nka junubu bebe ya fawa chide ko ko tumami che ya kodi ala ye jibrila chide ma akoy fule kam min fo che ko shedu suya ko aba ka junubu be ya fa juru shentala de shedu suya te juru ya fa moye koy o fa yede ciden ko ka ce wade ce nana ciden ko mun fode akon ko de nindo na jahadula sisa wuyen fagan shedu su yaran ka junu bebe ya fawa ciden ko ka junu be ya fa bebe ya fa fo juru qala li jibril anifa sisa jibril fule kan o de fonne wodi jurute ko doniye hada madanki yere korosi juruma ni setiye ni beta hijula alama hiju bilika ikana juruta ko beta hiju alama bilika me ni mogo minye juruta iyata mimbola yere ye jurudi mai tara hiji farda binna ka boyka ika hiju sahara farda binna ka boyka me iman ka kede ni a setiye atika alati nyinin ka hijula na setiye amma jare ka juruta ko beta hiji bo ko sungalo ko lube jamana minna ko ya bila wuluka sungalo wuluka salli fo sungalo ka bisaba de dafa o de la ube salli obe jamana do la me bisaba imbe ke chokodi iba sura jamana do be ni silama jamana ute ukamara likelawu yake purum mankan ni nyogon soso kanake uka jamana wala bo ani ni silama ka salliu de nulu bu ka baraw bilawo chogomi ani ka sécurité uke dugula chogomi uba fo silama uye sallite ambolo shika la de abe donde fo sungalo la abe dondo de fo ni donde amba ke ambe salli ni inde donc ni o do inkera duraba ka salli ke misali la sungalo ni abe fula la anake kononto ba anake bisabay ulu ba fo ay ko don jonjo de ka fo fama wuye ulu bu ka baraw bila chogomi ubu ka sécurité ke chogomi ube labben ke chogomi na ba ka salli ke obe jamana udola bo sisa pour silamo kana irisikita silamo fana ba yurulan sungalo de do sungalo bisaba na dafara de ambe salli bonu nin kara te komi ko jamana ka silamo ko har ni sungalo kera muganu kononto ko be bisaba ja ko su to kede iba soro o jamana ka silamo yu ka ko dila saudiya la ni saudiya ye kalo ye mugani kononto ube mi
me bisaba ubu ka sallike jamana ye min biluka sam min fana ni saudiya ye bisaba de dafa aya soro bisaba de foru ubolo fama fe fana ubu ka sallike nimbe jamana udola wala nin jamana sugu silama jamana te aw be jamana min na kafiri jamana de don nu ye ninde bila awka ni saudiya ye kalo ye domi aye mi har nama salli kene bo aye mi bi saba min ni fama ko ka salli kene bo abaka salli kene bo parce que nata ayre sagola aben ninke nata ayre sagola ibe jamana min na parce que kalo ko min fulen ninye tuma mi doni ke bagaw sigira nin kalo kola sosoli min bala fonko jonya min bala uye fura min surala uko mugo ibe jaman min na ibe jamana min na ni o jamana ka famaw anu ka dina nyemaw nu banna ko min na ko jamana imbe ka o ko inke to ika jamala to ika jama ko fe ka to ika jamala ciden kadi sakuso doni ke ba o fana man nin taw yere ma de fanko famu doni ke ba o te fuyi taw yere ma ka fo sariala ni u kunya ni delela do de tubolo ni doni ke ba ni hakina min fo ko ibe jamana min na ka to o jamala ni aka jamana be de benaka ni saudi ay sungalo ye usunambe kasun to u kofe abbe kasun nyokon fe ni jamana be de benaka ni saudi a sallera ye kalo ye jamana be ka salli to jamana no kofe ni jamana ko nyere kanka kalo ye ni saudi a yaye ni an ma ya an kana su ni saudi ay salli kalo ye an ma ya an kana salli aye jamana ka yeli kono be ka sun nyokon fe be ka mi nyokon fe to ka jamana kono ciden ka hadisa koso asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ciden ko sun ibe jamana minna ni jama sunna domi ifana kasu nu minna ikami nu yu kala yaw kantige ikikalla yaw kantige donc ambe min funnun tigla mogo ye o yenninde ni jamana famaw o ya bila minka doro anu kasila manyemo ya bila minka abeto o jamadela hari ni saudiya ya ye nu ye ordu dama ko ni saudiya ya ye abese kame abe me minye sali kene boliye famaw ya bila minna ni sote aw ye shekote aw ye abe aw don kono abaka sali kene bo oni muso fatura asu kata kaburu sola ni ka jigi aka kaburu kono yala jumara min de ya sartiyewa ay jumara mi ya ta sartiye jumara mi ya muso tali kata kaburu la muso koni na fatura nyuguna muso de ba ko ka kasanka ubadi cheuma min minye kata kaburu la kajiga ka kaburu kono jumara mi ya to sartiye me doni ke ba ko kanunendo aka jumara mu de kake fenyumando aka balima sura aka jumara min ulu de ka suta ulu de ka jige kaburu kono o de nyuma ye o de kanunendo me sartite munna doni ke ba ko sartite ko cide nyere tilela usmana bunafana a muso a fatura utara kaburu sola usmana bunafana be muso cede do cide nyere be adde muso de do usele kaburu la ciden ko cewu ma shebo ma ko jonni muso ma je suina jonna ka muso ma ka funyonya ke do ko maro abu tele hata konne neni muso ma je nyonya ke suina ciden ko e kajiki kaburu kono ika muso yi sujiki ajigina kaburu kono ka muso injigi ni hadisa be buhari kono ciden yere be muso fa ya lede usmana be muso ce ya lede me ciden ko ninde ka jigi aka jigi kaburu kono Sheikh Albani tumame ayenni hadisa do aka hakamul janaiji kono ayasoro ibn hajami ajahiri obe kuma ni hadisa la kunni hadisa ya ira kun muso su
ko mogo de kanka jigi kaburu kono mumma a fatura ewa don min o duguse je o suyi min ni muso ma kafo ɲɔgɔnya kɛ ko de kanka muso su jigi kaburu kono tuma min buni hajami ye nin fɔ albani nana hakamuru janaji la a ko buni hajami fule ka nin kuma min fɔ ni hadisa sarati la ko ale ma hadisa dɔnbaga si ye n'a y'a ka kuma ɲɔgɔnna fɔ a ka kuma in ye sababa ye fana a ko o yɔrɔ la ko fiqhitigiw bɛ min fɔ ko mɔgɔ i bɛ se ka nin diina baara ni fiqhu ye hari n'i ma hadisa ta a ko ta'ala Allah an qawli jalimina uluwan kabira a ko ni hadisa fule ka kiri min fɔ a ko i t'a ye fiqhu si la k'a fɔ min ni muso ma jɛ su fɛ e ka muso su jigi kaburu kɔnɔ a ko ale ma ye fiqhu si la a ko fiqhutigiw bɛ min fɔ ko n'i ye fiqhu kala ko hari n'i ma hadisa kala i bɛ se ka diina baara hari kana hadisa ta i ka baara ni fiqhu ye a ko ala kɔrɔ talen don ka bɔ tɔɲalikɛlaw ka kuma ma kɔrɔta min ka bon kosɛbɛ a ko sira tɛ mɔgɔ bolo ka taa nin silamɛya diina baara la ni ciden ka hadisaw tɛ wala sahidu ye min ye i ka jumaramu ko i su jigi kaburu kɔnɔ fɛn kanunen don mais sarati tɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka muso jiga ka kaburu kɔnɔ minnu t'a ka jumara min